Galondi segati eme tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati eme tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati eme tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraka jubu bomori tenya wele la fala kachide me. Nego tenya wele la dabali jubu kemori tenya wele la fala kachide me. Alhamdulillah, ambe alafu ka ala barkada ka ala wali mando ka soli ana trabaka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli asudi na sanmon ka soli akasa wal monko nambore ka ngafuli nyesi aslamet beno Dakaria minnu ka baaraw bila kana sigi ni kɛnɛ in kan u ka baaraw bila k'u labɛn k'a fɔ u bɛ dugawu ŋaniya Hayidara bamuso ye a mana kɛ cogo o cogo ne kan ka wuli ka na n sen jɔ kɛnɛ kan ka aw fo ka aw barikada aka ongani mana sina alabado nariko kunte ama me asigirani kami ka ambalole to odugu kono ka nse to anyerela angana na nse ndo ka ofu osrabi alabado ala yode fo mana amila solihan فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد ni mani manke ala ko kurana kono kuya ki yere de ni gumanke kuya ki yere de kunga ko ala ti mo otumo
ala ti mɔgɔ tɔn o la foli don k'a lase aw bɛɛ ma nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw sigilen bɛ an sago yɔrɔ bɛɛ la bi Amɛrikikaw ye n wele u ye baara minnu kɛ u y'o ɲɛfɔ ayiwa min bɛ min kɛ bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de ala k'aw sara an b'a ɲini ala fɛ dugawu kɛra min fana ye ala ka hinɛ s'a ma ala k'a da yɔrɔ nɛɛma ka saya k'a ma lafiya ye ni n ko kɛ silamɛ ye mɔgɔ wɛrɛ ye a bɛ se ka ɲagami mɔgɔ wɛrɛ bolo mɛ aw b'a faamu n'i kɛra silamɛ ye ko bɛɛ banna ko in bɛɛ bɛ silamɛya de kɔnɔ n'an tɛ seli silamɛya ma Tilu ka wuli silamɛya in ko tɛ ala kira cira ni silamɛya min ye ni ala y'o fɔ an ye kɛ o ye si ka seli tɛ i sun ti tigɛ tɛ non silamɛya ka nɔgɔ kojugu ala ye silamɛya bɛɛ bɛn mun ma ko n'a ko a dalen don ala la a y'a tile silamɛya wɛrɛ tɛ yen n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ o kɔfɛ o nkalon silamɛya ye n'i ko i dan bɛ ala la i tile a banna i tile kɔrɔ tɛ i ka labɛnw kɛ ni muso fila b'i kunna kɛ ladiri hali ni kelen dama don kɛ ladiri baarakɛla minnu b'i bolo tile u ni ɲɔgɔn cɛ i baarakɛ ɲɔgɔn hali ni kafiriw don kɛ ladiri ye u ni ɲɔgɔn cɛ kanu tɔɲɔ kana maa tɔɲɔ ala ye farida minnu farida i kan n'o ye seli ni su ni daga ni hiji n'ala ye o min se k'i ye komi o dɔw sirilen bɛ seko la o dɔ ye jumɛn ye hiji sirilen bɛ seko la seko dɔ ye nafolo ye seko dɔ ye kɛnɛya ye jaka fana sirilen bɛ seko de la fo ala k'o nɔgɔya ye mɛ min kɔni n'o o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya t'o la o ye seli ani su ni daga ye hali a seli ni su ye hali o su yɛrɛ ala ye nɔgɔya k'an ye o la n'i y'a dɔn n'i sunna a b'i degun ko o bila i k'a ɲɔ bɔ seli fana nɔgɔyaba kɛra an ye o la n'i jɔlen tɛ se ka seli ko i k'i sigi ka seli ko hali n'i sigi ka seli ka gɛlɛn i ma ko i k'i da ka seli ala ye nin sɔn nɔgɔya in k'an ye diinɛ la diinɛ in man gɛlɛn an yɛrɛ de y'a gɛlɛya an yɛrɛ ma k'an yɛrɛ k'a ye k'a sɔrɔ ala ye min ɲinɛ an ma sɔn o ma e ko i jɛnna ni kuranɛ fan dɔ ye i ma jɛn ni fan dɔ ye kuranɛ fan dɔ ko an ka seli e sɔnna ko i bɛ seli mɛ kuranɛ fan kelen k'o fara walimuso la e ko n tɛ se o la e bɛ se ka dɔ minɛ ka dɔ bila e tɔgɔ ka da silamɛ nkalon don nkalon don mɛ mɔgɔ bɛ fili Setanɛ bɛ se mɔgɔ la mɔgɔ bɛ tiɲɛ alikamalu lillah ala de dafalen a ye minnu dafa fana n'o ye kira nabi ɲumanw ye olu dafalen don n'a ye mɔgɔ kelen kelen minnu dafa ka fara o kan o bɛ se ka kɛ mɛ adamadenya fili b'a kɔnɔ tiɲɛni b'a kɔnɔ setanɛ bɛ se mɔgɔ la tuma dɔ la nka n di sira minɛ ala bannen b'i la an sabu aw sira bɛ ala bolo an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn su in na an ka layidutigi dɔ komi a b'a kalama cogo min na ale y'an kɔn ala ka hinɛ na ni cɛkɔrɔba ye n'o ye Ameri a y'an kanu a ye mɔgɔ ci ne ma f'a ka denbaya bɛɛ bɛna ne fo o ye ka sabali ne de bɛ t'i fo ne tagara fo mɛ o ni bi cɛ a ye min kɛ ala de b'a dɔn o ni bi cɛ a ye bonya min kɛ Ayidara ye a n'a denw u sara bɛ ala bolo alors kullu nafsin za'iqatul maut ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام نيوني أبدي تا على الكوتي نيوني أبدي سيانا وفوتي تو على نيدا كونو يانا كاسي أمي دوكي ترباي
ala ka bɛɛ yɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'an ma lafiya ala ka saya k'an ma lafiya ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ an ma don an bɛ don dɔ la a bɛ ka juma seli ni silamɛw ye a kasira fo ka dan sago seli bannen u y'a ɲininka ko mun bɛ yen a ko a hakili jiginna alakira ka kuma dɔ de la sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ko kira ko aw dɔ bɛ na ka seli daminɛ de k'a denmisɛn fo ka taa si bɛɛ jɛ ka taa sa ala k'aw ka araka kelen minɛ Allahu Akbar i bɛ seli depuis i denmisɛnnin ka san 70 kɛ fo ka t'i sa ala t'i ka araka kelen minɛ Allahu Akbar mais seli ma dabila dɛ wa i b'a bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ nka ala t'i kelen minɛ na i si bɛɛ kɔnɔ ko ale y'i miiri o de la ko kira ye waati min fɔ ko a na ye taamasiyɛn minnu fɔ ko ale filɛ don min na ko bi don o ni bi cɛ san 1000 kɔ ale bi nin fɔ don min na o fana ni bi cɛ san 1000 kɔ ko a tiɲɛna depuis yen alors anw dun b'an kun fɛ mais ala ma dogo dɛ ala ko innama yatakabbalillahu minal muttaqin ko ne ala bɛ mɔgɔ minnu ka seli minɛ n bɛ minnu ka saraka minɛ n bɛ minnu ka ɲumanya minɛ n bɛ minnu ka hiji minɛ ko n ti maa si ta minɛ fo mɔgɔ minnu siranna ni ala ye Allahu Akbar n'i t'o la kaban i yɛrɛ sɛgɛnna de nin man d'u ye dɛ nka ala de ko ten dɛ a fɔ ala ko ne bɛ ɲumankɛlaw de ta minɛ o ko k'an ka seli dɔrɔn k'o de y'a bɛɛ ye mais ala de ye seli di o i bɛ se ka bila ala ɲɛ ka seli dɔn ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan ala ko seli la qad aflaha man zakaha wa zakara isma rabbihi fa salla ko mɔgɔ de kunna jara man zakaha mɔgɔ min y'a ɲini ko k'a jɛ ka hasidiya dabila ka walimuso to a tigi bolo ka cɛnnikɛ dabila ka namara dabila ka janfa dabila ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la tiɲɛ kan wa zakara isma rabbi k'i ma tɔgɔ ko suma ma tɔgɔ ko suma an karamɔgɔ dɔw ko k'o ye wurudi ye ayi an t'o bɔ a la o b'a la nka wulibali ye min ye ko ka ala tɔgɔ ko suma o kɔrɔ ye n'i ko i bɛ ji ni min ko i hakili ka jigin ala la ni mini bɛ bɛn wa ko n'i ko i bɛ kuma min fɔ ko i hakili ka jigin ala la ko nin fɔli bɛ bɛn wa ko o de ye ala tɔgɔ ko sumali ye i ka yɛlɛmɛ bolo bɛɛ la k'a lajɛ a bɛ bɛn wa a ti bɛn o de ye ala tɔgɔ ko sumali ye ala ko n'o kɛra dun fa sɔrɔ la i sɔrɔla ka seli i ye kuranɛ aya de ye ala tilara k'a fɔ o seli la kana e ka karamɔgɔkɛ bɛ min fɔ ko tɛ sa a ma ci an ma o ayi ale ma ci anw fana tɛ ciden ye an bɛ dalilu de minɛ a bɔyɔrɔ la ka di aw ma lahara an bɛɛ bɛ don ala kelen ɲɛ kɔrɔ Andra ti minɛ ko a ma fɔ o seli la tuguni ala y'a fɔ an ye a ye wele la a ko qad aflaha al-mu'minuna الذين هم في صلاتهم خاشعون الله أكبر ala ko kira ma a ko a fɔ mumini k'u kana siran ko jɔrɔ t'u ma lahara qad aflaha al-mu'minuna ko muminiw kunna diyara muminiw ye jɔnni ye allazina hum mumini minnu ko don fi salatihim u ka seliw la khashi'una u sirannen bɛ ni ala ye u ti salamu bila ka rendez-vous di walimuso ma u ti salamu bila ka taa wali nafolo détourné
u ti salamu bila ka u mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ hasidiya ko olu minnu ka seli bɛ kɛ ni ala ɲɛ sira ɲɛ kan k'u kana siga k'u kunna ka di lahara jɔyɔrɔ tɛ yen nka seli bɛna an fa kalo ka ka tigɛ namara bɛ ka fɔ a ye kɛ u bolo ye a ye kɛ maa wɛrɛ fɛ a silamɛ dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ hali mɔgɔ min ti silamɛ ye a ye kɛ o fɛ ala kira ye kerecɛnw mara a ye yahudiyaw mara a ye kafiriw mara u minɛcogo kama a caman tubira beretigɛ ka maa tubi murutigɛ ka maa tubi nkalon don kira ka ne y'o fɔ ne ye wele da karamɔgɔ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ye n'a sɔrɔla kira delila ka muru ta ka mɔgɔ kelen faga k'a ka kɛ silamɛ ye mun k'o tigi fɔ n ye n bɛ wajuli jɔ wa silamɛya diinɛ n bɛ bɔ a la ma bɔ a kan dɛ hali nin yɔrɔ in na Dakar yan n b'a k'a fɔ ko kira de ye mɔgɔ faga ko f'i ka don silamɛya la ni y'a ye don min na ne bɛ bɔ silamɛya in na ka diinɛ wɛrɛ ɲini aw bɛ se ka kɛ cogo di e ta ye tiɲɛ ye e ko ni maa min y'i daminɛ i b'o fa non i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye hakilimaw do kɛ ni min y'a faamu o b'a minɛ mɛ e ko kerecɛn ma ko e t'o fɛ mɛ e yɛrɛ ye jɔn ye e ka silamɛya bi dépend yɔrɔ dɔ de la an bɛɛ ye silamɛya tiɲɛ de ta sinon an ma recherche k'a kan i wolola ka sɔrɔ i fa bi seli a ko i yɛrɛ ka seli i seli la i wolola i fa y'a ka alimami i yɛrɛ bɛ taa misiri la a bɛ taa i don surakaw ka kalan na olu ye silamɛya tɔ ɲɛ f'u ye an donna na tan de mɛ k'a fɔ karamɔgɔkɛ bɛ se k'a fɔ n'i ye recherche de kɛ ka kerecɛnya bila ka yahudiyaya bila ka silamɛya bila ka na sigi k'a fila kunna ka tiɲɛ ɲini a kɔnɔ ka sɔrɔ ka don a la a fɔ a ye nkalon tigɛ anw fɛ yan kɔni n'an tɛ tuubi denw ma dɛ maa o maa wolola ka silamɛya sɔrɔ a ka so i y'a tiɲɛ ta de bon ne wolola ne fa ye silamɛ ye ne ba ye silamɛ ye jagoya ne bɛ kɛ silamɛ ye n fa ni ba nɔfɛ mɛ munna kerecɛnkɛ fana wolola a fa ye kerecɛn ye a ba ye kerecɛn mɛ munna fana ti a ta n'a t'a tiɲɛ ta e y'i ta tiɲɛ ta e kɔni ka n'a ta tiɲɛ ta e ye jɔn ye a b'a ta tiɲɛ n'a kɔrɔbayara hakili dira a yɛrɛ ye recherche kɛ a siranna lahara ɲɛ a bɛ tiɲɛ dɔn a bɛ taa tiɲɛ ye m'o de fɔ dɛ silamɛya ye wulibali de ye dɛ mɛ a ɲɛ bɛ min na a fɔ man di nkalon don nkalon don ala kira ye bɛɛ mara Seydina Umar yarɔ Seydina Umar bɛna kalifaya la tuma min na o y'a sɔrɔ silamɛya sera ala ye silamɛw dɛmɛ u ye dugu jamana caman minɛ légitime défense an tɛ tubabukan mɛn mɛ hali kafiriw ka sariya la min yɛrɛ ɲini de ye bin kɛra kira ka di i t'i ta kɛ i t'a kɛ wa maa ti fara i ka k'a kɛ wa a ti fɔ yan o mun ye o ye bamuru ta a dogolen tɛ yɔrɔ si ka ala kira ka sahabaw minɛ fo kira bolila ka bɔ Maka ka taa Madinɛ a bɛ o histoire mɛn kira bolila de an b'a fɔ hijira tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ɲini kɔ ani Seydina Abubakar bolila k'a faso bila ka n'i jɔ Maka olu sanfɛ ka Maka filɛ a kasira a ko ala ne bɛ nin dugu in fɛ mɛ kafiriw ɲɛ labɔ dɛ ala ko Jibirila ma k'a fɔ a ye ko ni ala min ye kuranɛ jigin i kan dɛ ko n b'i seli ka na nin dugu in na don dɔ la ko mɛ bi tɛ dɛ k'a fɔlɔ kira taara Madinɛ ala ye se d'a ma a ɲɛnama a ma sa dɛ a ye Maka minɛ k'a cɛ n'a muso kafiri bɛɛ minɛ k'u sigi aw ye ne ka du feere n kɔ yan ka ne Mamadu bɔ ka bɔ n faso la yan bi ne selen filaw la nin a filɛ n bolo nin dɔ ka ɲɛ ka ta bɛɛ y'i da ye a ko mun kan ka k'aw la k'a
kafiri minnu ye nigɛrɛya siri kira la fo k'a denmuso kɔnɔma faga a denmuso bɔra Makan k'i dogo ka bɔ Makan k'a bɛ boli ka taa fa nɔfɛ Madina a kɔnɔma Habaru bun Aswad ye muso in girin a ye Habaru ye a siran n'a ɲɛna kafiri bɛ fɛ k'a faga a ye ɲɔgɔmɛ girin o ye ɲɔgɔmɛ girin a nɔfɛ muso de don a siran n'a bɔra ka bin a kɔnɔma mais u y'a sɛnsɛn ka na Alakira fɛ yen sɔrɔsɔrɔ a jiginna ka sɔrɔ a jigin kuma ma se o jiginni modèle a kelen ni Ala o ma ko Ala sa kira denmuso don mɔgɔ den mɔgɔ min y'o faga kira ser'u la a y'u minɛ a m'a fɔ maa si ma ye kɛ silamɛ a tɛ yen a ko aw hakili la bɛ mun k'aw la o ko kira ma i tɛ foyi k'aw na walahi an balimakɛ ɲuman de ye e ye wa e yɛrɛ ka ɲi kira ko a ye taa an tun tora a kan ala bila la n t'a kɛ jɔn ye n t'a fa ne faso de ye aw ye e ta a ye sɛbɛnfɛn bɛɛ lajɛ n'a ye dɔ wɛrɛ min tɛ nin ye i sera kafiri la k'a bila dɔw maloya ka na tuubi u yɛrɛ ma Seydina Umar chrétien de tun b'a bolo baara la tellement que a dara chrétien la hɔrɔn don laadiri don Umar y'a bila fɛn o fɛn na Umar ma janfaya nɔ na chrétien Umar y'a wele o bɛ baro la Umar ko cɛ n'i kɛra silamɛ ye an bɛ silamɛw ka yɔrɔba dɔw kalifa i la k'i yɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ dɔ la an da b'i la n'i kɛra silamɛ kɔni an bɛ pilasi baw de d'i ma a kerecɛnkɛ tun bɛ min fɔ a ye a b'a fɔ Umaru n don da in na sa n'o kɛra u bɛ yɛlɛ Umaru m'a gɛn a b'a ka so silamɛya ka nɔgɔ kojugu a y'a jira karamɔgɔw la kɛ a y'a jira dɔnnibagaw la minnu b'u ye san ɲɛmɛ kɛ Makan a y'a yir'u la kira ni kafiriw jɛra kira ye bɛɛ mara mɔgɔ jogo de kama i yɛrɛ jogo de kama maa wɛrɛ ɲɛ bɛ bɔ i ka diinɛ fɛ mais n'an ye Alakira tɔgɔ tiɲɛ ka Ala tɔgɔ tiɲɛ ka kuranɛ tɔgɔ tiɲɛ ko silamɛya ye mɔgɔ faga diinɛ de f'i ka don walima n b'i faga kira ka hinɛ tɛ se ka fɔ dɛ kira ka hinɛ tɛ se ka fɔ a tɛ se ka fɔ o tumana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ silamɛya kan tɔɔrɔ dɔw bɛ Alakira ka sɔrɔ siran an yɛrɛ de y'a bɛɛ d'a kan k'a tɔgɔ tiɲɛ ka kɛ mɔgɔ fagala ye ka kɛ mɔgɔ jugu ye a b'a kɛ don nin yɔrɔ in na n bɛ nin fɔ ye ani bɛɛ ka jɛ i ka diinɛ ye da minnu sigi i da ye silamɛya ye da minnu sigi ni silamɛya jogo yera maa o maa na i ni maa o maa bɛ jɛ la bilahi a bɛɛ b'i kanu sabu i tɛ s'u ma n'u y'i tɔɲɔ fana i b'a to Ala ma Ala b'i wasa kɛ dɛ o la kuma surunya na n tɛ taa yɔrɔ jan nka a k'a dɔn kɔni mɔgɔ den kɛra kunnandi ye lahara mɔgɔ minnu selila Ala ko ten ko wa u ka seli kɔnɔ u siranna Ala ye u ka seli kɔnɔ u siranna Ala ye alors n b'a laban ni min ye diɲɛlatigɛ mago bɛ fɛn dɔ de la musow a b'a janto a la barika mɔrɔ nasi ye tiɲɛ ye sebe ye tiɲɛ donmo ka nasi ye a tɔgɔ ye furamugu ye tiɲɛ ye mais tiɲɛ min bɛ tiɲɛ bɛɛ ɲɛ dɛ muso ye min k'a cɛ ye o d'a den ma wallahi mɔri si ka nasi t'a bɔ hali n'i ye mɔri don kaliwa la fo ka taa sa sɔgɔmada kelen i bɛ min k'i cɛ ye k'a di den ma mɔri tɛ se k'a kɛ don dɔ la sebe b'i ba de bolo a bɛ ba ni fa bolo saba don pour que den ka cɛw dan a fɔlɔ ye min fɔ a ba na a fa ka kɛ walidenw fɛ mɔgɔ maa tɛ walidenw fɛ i den tɛ kɛ fɛn ye
mori nasi tanye doma ka fu tanye no nu yi ne ga lolo isi ka la ba la je awi bamba na ni amuni ala ti de tanye ka folo yo bamba fulaka ke wal de on fe o de ka nyata ka folo aflana cɛ la diri ka nɔgɔ i ni muso dɔ nalen don a filɛ luwanse la ka taa yan a tɛ don e tɛ foyi la ka si garida la ka tile k'i cun ni min sɔrɔ la n'o dun dɔrɔmɛ t'i kun muso yɛrɛ bɛ boli boli la o mana min sɔrɔ o b'a fɔ nin bɛna an ka nin fara nasɔngɔ kan parce que den b'o bolo o kɔni tɛ fɛ kɔngɔ k'a den sɔrɔ kabi cɛ yɛrɛ balo ni ala nana dayɛlɛli kɛ k'o cɛ modèliw ye k'u bɔra luwanse la ka sojɔw yɛrɛ ye u ni min nana u bɛ ɲinɛ o kɔ u bɛ taa porodi muna dɔw ɲɛda lajɛ olu t'o ɲu walima ka nin nɛgɛ ka to n bɛ taa n bɛnkɛ maminɛ n bɛ boli ka t'o lajɛ kan o bɛ min mɛn dɔrɔn ko a bɔra dɔ nɔfɛ n'o kɛra o fana b'i dimi n'i ye tubabu sɔrɔ i den k'a wele ko cɛ e kɛmɛ ka dɔ ɲini o dɔgɔnin na wari ni diya ma ko nin k'i ka bolomafara ye mbaw nin ma nɔgɔn mɛ n'i ye nin kɛ bilahi hali ni foyi t'i bolo denmuso ni bɔ a b'a ka du ta ala bi sɔn a b'a ka du ta cɛ ka diri ka dɔgɔ dɛ i sɛgɛnbaatɔ ni min ye ɲani kɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ a caman min ɲinɛ o kɔ dɛ a caman min ɲinɛ o kɔ o ko civilisé don civilisé don to a ta o kumana an baw ti sɔn ba kosɛbɛ o de y'a ka hɛrɛ o de ye i den yɛrɛ dilan kuma ye wallahi ka sabali ka muɲu ka cɛ sago kɛ o bɛɛ kɔnɔ bilahi cɛw bɛ dɛsɛ i den la n'u m'a fɔ a kolen don dɛ u n'a fɔ gɔbɛlɛfin don a ba ye min k'a ye de don olu bɛ don dɛ muso a ye nin yɔrɔ in jate minɛ kosɛbɛ a mana dimi cɛw kɔrɔ cogo o cogo a y'a dan waati ma i seli o seli dugawu k'i cɛ ala min tulo b'a la o ala de b'a barika di i den ma k'a sɔrɔ i tɔɲɔlen don yɛ i b'i kama de dilan kama cɛ bɛ ye jaba e bɛ taa turu la ka na o b'a sɔrɔ muso dɔ in bɛ yan fɛ a bɛ taa tile a ti sugu yɛ ala ni den kɛ mɔgɔ min yɛrɛ jaba ala ko la y'u ba dalen dɔ k'olu la tɛ yan wa ma ana bi sɔrɔ min bɛ k'a bi ala ko kuma b'i yɛlɛmɛ aw de fɛ ko kuma ti yɛlɛmɛ ale ala fɛ muso nin ye kama ye hali n'i ye kafiri muso de ye n'i ye nin kama dilan n'i kumana ala fɛ i b'a ye an karamɔgɔ y'o fɔ an ɲɛna fɔlɔfɔlɔ nin haya tun ye muso ka tafe bolo de ye silamɛ muso tɛ kafiri muso o tuma kafiriya de bɛ yen bolisɔn ni kɛlɛ wulila ni muso den na taa kɛlɛyɔrɔ la a ka ko laban y'a ba de fɛ yen a mana kɛlɛminɛnw ta a t'olu bila da la a bɛ sɔrɔ ka nin ɲɔngiri a ba kɔrɔ cɛ kɔrɔ kabini bonya banna a yɛrɛ ɲɛ bɛ diɲɛ na i bɛ nin ɲɔngiri i ba kɔrɔ n b'a bɛna taa kɛrɛfɛ an bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i ba b'a ka kafiri bolo fara k'a fɔ n den hɔn a siri i cɛ n'a sɔrɔla ne m'i fa janfa fiyewu ne ka nin tafe ma fɔ ni cɛ wɛrɛ y'i fa kɔ n'i fa ko a to ne y'a to ni tiɲɛ don ni marifakisɛ kɛra sanji ye taari kan na u bɛ na walahi ala bi sɔn hali n'a si banna ala bɛna n'a ye fɔlɔ sabu ala ko inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun ala ko minnu siranna ni ala ɲɛ
ne faralen bɛ olu kan wa ɲɛnikɛla fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ni ala faralen bɛ ɲɛnikɛla bɛɛ kan an b'a fɔ tubabu kafiri wa o m'a fɔ ko ala tɛ yen wa a ko a bɛ ɲɛni kɛ ka mɔgɔw lafiya ala m'a dɛmɛ an ti don a taa diɲɛ kɔnɔ don o don ka taa yiri kɛ maga e ye arabu dunɔya la wa e ye arabu marikiya la jɔnni y'a dilan minnu ko ala tɛ yen mɛ munna ala ko mɔgɔ ɲuman mɔgɔ min ko min ɲumanya kɛ n bɛ fɛ ka adamadenw lafiya hali ni ko ala tɛ yen ala ko a b'i dɛmɛ diɲɛ na yan bamananmuso kafiri tun bɛ kɛ tu t'a la ta t'a la a ka kafiri fara anw ka seli cɛ la n'a sɔrɔla min fa janfa dɛ ko ne ni cɛ wɛrɛ ma gɛrɛ ɲɔgɔn ni fa kɔfɛ i fa ko ne k'a to ne y'a to ni tiɲɛ don taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ se ka kɔrɔbɔli bi koyi ni examen sera mɔgɔ kamana kɔni muso i ka tafe bolo fara ka di i ma fɔ ni sera i ka taa examen sali kɔnɔ a fɔ ala ne ma jɛnɛya kɛ fiyewu ne ma n cɛ janfa fiyewu ne taatɔ filɛ examen sali kɔnɔ a ka bɛn ye hali ni maa si ma gagné a kelen min na a ka diplôme jeli la ala bɛ sɔn ayi kɔrɔbɔbali dɔw bɛ yen o kɔrɔbɔbali dɔw bɛ yen ma jɛnɛya kɛ dama tɛ dɛ i ye ko to i fa t'a la n'o tɛ caman bɛ yen o ma jɛnɛya kɛ dɛ o ka ca dɛ musow la n'an ko k'u bolokɔrɔta sisan yɔrɔ b'i fɛ yen sisan a wulibali don nka n ye ko to n cɛ k'a la o de ka gɛlɛn dɔɔnin ne ma kɔlɔsi ne laban bɛna wajibi kɛ ne b'i jɔ yan ne nana aw filɛ ka dugawu k'aw ye a bɛ tuma de fɛ n b'a ɲini ala fɛ tuma in ala k'a diya o la tuma in ala k'a diya aw la n b'a ɲini aw fɛ fana a ka dugawu kɛ an faso ye a ka dugawu kɛ Dakar ye yan n'o ye Sénégal ye a ka dugawu kɛ Mali ye an bɛ Sénégal autorités fo ka président fo ka baarakɛla bɛɛ fo minnu jɛnna n'a ye k'an ka mɔgɔw bisimila u ka jamana kɔnɔ ala k'u ka jamana diya ala k'a diya aw minnu fana b'a kɔnɔ an nana min ɲini ala k'a d'aw ma ala k'aw sɔn mɛ a kana ɲinɛ so kɔ dɛ n y'o fɔ a ye siɲɛ caman dɛ ni dɔɔnin sɔrɔla i janto so la a bɛ bɔ yen a b'a ɲɛ dɔn dɔw bɔra yen sukorotigiw ka mɔni na olu ye mɔbili san yan ka muso jɛmanw sigi u kɛrɛfɛ ka giri ka ɲinɛ u fa n'u ba kɔ a ti laban ka ɲɛ dɛ wulibali don mɔgɔ maa ɲinɛna so kɔ i kibaru min bɛ se laban na mun a y'a jɛ don bangebaaw la fo n ka nin sɔrɔ tɛ dɛ ale mago bi kɛmɛ na bi de alors e ko fo n ka kɛ 1000 ye non non dɔ ci sisan dɔ wɛrɛ ci ni ala sɔnna o bɛ k'i ka fatu sira ye a y'a jɛ don bangebaaw la a ye dugawu kɛ Mali ye a ye dugawu kɛ Mali ye Mali bi janfa a kɔnɔ Mali janfalen don a ye dugawu kɛ Mali ye an b'a ɲini ala fɛ a yɛrɛw kama nin jamana ye ala m'a kisira Mali ala m'a kisira ala m'a n'aw bɛɛ kɔlɔsila ala k'aw bɛɛ nisɔndiya ala k'aw bɛɛ nisɔndiya mɔgɔ min kɛnɛ kan u bɔyɔrɔ ka jan dɛ u bɔra dugu minnu na ani yan ka jan dɛ mɛ ala tɔgɔ la u bɛ y'u ka baara bila ka na kabini nana yankaw ani yenkaw bɛɛ bɛ k'a seko kɛ bɛɛ bɛ k'a seko kɛ mɛ a bɛ ka kɛ ala de ɲɛna ne tɛ mori ye ne ti nasi di ma ma selen tɛ n bolo n t'o dɔn an ma jɛ o yɛrɛ kan a ko de a kɛra ala ta fɔ an ni a n'an ka nafolo a kɛra walahi a y'a kɛ ala y'a dɔn a y'a kɛ mɛ a sara bɛ ala bolo a sara bɛ ala bolo
ala kana o dɛsɛ Amin ala sɔn. ala kana o dɛsɛ gɛlɛya bi maa o maa ka ala ma wulila Amin ala sɔn. bana bi maa o maa na ala ma kɛnɛyara Amin ala sɔn. tɔɔrɔ bi maa o maa ka ala ka tɔɔrɔ wuli Amin ala sɔn. ala ka o nisɔndiya Amin. ala ka o nisɔndiya Amin. ala kira bonya kama Amin. an tɛna taa ɲɛfɛ an bi ko ka baya kurakuraya o y'an taala ye Tiɲɛ. O cɛkɔrɔba ɲuman. maa o maa tubira ala kira bolo an yɛlɛ yi wɔɔrɔ de di so a tɛ se ka sɔsɔ dɛ Ayi fo ka diɲɛ wuli. a bɛ bukari kɔnɔ Kelen. a bɛ muslimu kɔnɔ Fila. a bɛ abu dawudu kɔnɔ Saba. tirimizi nana n'a ye Naani. ibnu maja nana n'a ye sanan nasayi nana n'a ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ amin amin kira ye maa o maa tubi u taara mankankaw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲininka ko cɛ dɔ wuli bɛ mali kɔnɔ ko fɔ ka baya kɛ leyidu wɔɔrɔ ko dalilu b'a la wa o ko maa si ma tubi kira bolo ko a ka sahaba bɛɛ ye nin leyidu in de ta a ma ja dɛ parce que u y'a bila a ka fɛn ninnu tɔgɔ ye a ka fɛn in kan réseau kan u y'a bila réseau kan olu tɛ se k'a bɔ a kan o parce que ɲininkalikɛ yɔrɔ de la a bila a la mais karamɔgɔ dɔw wulila ko a ye nin min fɔ f'u k'a yɛlɛmɛ ko ka hɔrɔn wɛrɛ d'a ma asidi sigilen don ka jahanɛmɛ kɔnɔ ani malo don o don ni ko fara walimuso la ni e y'o kɛ kɛlɛ ye dɔ de ta b'i bolo n'u y'i ta tigɛ don o don i b'a fɔ ko Hayidara ye ci walahi i b'a fɔ Hayidara ye tiɲɛ fɔ n'u y'i ta tigɛ an karamɔgɔ i bɛ si k'i sigi ni yɛrɛ man jugu karamɔgɔ ka ni muso tigɛ karamɔgɔ b'a tigɛ kɛ e m'a fɔ ko fɛn t'a la wa an ka karamɔgɔw n'an m'a miiri ko a gɛlɛyara sa dɛ ni jogo tɛ maaya tɛ dɛ silamɛya yɛrɛ tɛ ni jogo tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ ala ko b'an dɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye bɛɛ mara tout le monde a ye bɛɛ mara diinɛ ko to yen min b'i bolo i ta k'i ni ala cɛ kuna sini kerecɛnw ka kuntigiba papu taara silamɛw ka juma misiri de kɔnɔ tiriki papu taara silamɛw ka juma misiri ba kɔnɔ ka yiru la ne de ye kerecɛn bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye mais maaya la anw bɛ mɔgɔw fɛ kerecɛn bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ anw silamɛ kan o bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ silamɛ kafiri de kan silamɛ kafiriw bɛ yen anw ka mɔgɔ Seydina Umar ka khalifaya tile la n b'a kuma surunya u taara yɔrɔ dɔ minɛ k'u b'a kɛ misiri mais misiri in tɛ se ka ɲɛ fiyewu terrain dɔ bɛ yen n'o ma fara o don min bɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔya la o ko ka terrain fara u ye terrain fɔ u ko terraintigi ye muso dɔ ye silamɛw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ min kun b'i n'a fɔ gouverneur a ye muso wele ka na a ko a fɔra n ye ko nin ye ka terrain ye an dun ka misiri jɔ fɔ filɛ a tɛ se ka ɲɛ fiyewu fɔ nin ka fara kan i b'a feere an ma jɔ muso ko k'a ka terrain ti feere chrétien don a ko a ti feere silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ko bɛɛ kɛ muso in fɛ i mana da o da b'i da an b'a sara misiri in tɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan fɔ nin ka fara kan muso ko k'a t'a feere silamɛw y'a fara u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu ko muso ma ko ninnu wililen don ko silamɛya t'i ma tɔɲɔ k'olu b'o dɔn a la nin ye jugu kumakan ye ko taa u ka ɲɛmɔgɔba nɔfɛ Madinɛ Umaru taa ɲɛfɔ kuma surunya na
u taara muso in taara ka taa kuma ɲɛfɔ Umaru ye. Umaru ko i ye papiye dɔ ta k'a sɛbɛn a kan ko Kisra o tɛ se ka Isilamu ni laadiriya cɛ. Kisra o tɛ se ka Isilamu ni laadiriya cɛ. Ko taa nin di ɲɛmɔgɔ ma. Muso ye lɛtiri minɛ min ye o bɔra Umaru kɔrɔ dɔrɔn a y'a to parce que foyi sɛbɛnnen t'a kan ka taa di Silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ma ko Kisra tɛ se ka kɛ laadiri ye ka tɛmɛ silamɛya kan. Ko nin ye mun ye ko Silamɛw ka ɲɛmɔgɔ y'ale sago tɛ. A y'a fili mɛ a n'a ka jɔnmuso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ jɔnmuso y'i dogo k'a ta. U nana u ka jamana na u nalen kerecɛn ɲɛmɔgɔ ye muso in bisimila ko i ni Umaru ye ɲɔgɔn ye u ka kalifa ko n y'a ye ɲɔgɔn ye fo a ko di ko ale ka sabotage gouvernement ninnu fɛ fo a y'a sɛbɛn de ko ka n'a di a ka gouverneur ma ko Kisra tɛ se ka kɛ laadiri ka tɛmɛ silamɛya kan ko a y'o dɔrɔn de k'a fɔ olu ko non ko mɛ lɛtiri bɛ min ko ale y'a fili a ko i tun man k'a fili i kun bɛ na n'a ye a ko k'a di min ma i t'a d'o ma a jɔnmusonin ko ale y'a ta u k'a bɛ min o y'a di u y'a di muso in ma ko komi u ka ɲɛmɔgɔ ye man di komi a bɛna juma seli la misiri in na n'a bɛna juma na i b'i jɔ kare kɔnɔ k'a kɔnɔ n'a sera i lɛtiri in d'a ma kerecɛnmuso nan'i jɔ kare kɔnɔ ka gouverneur silamɛw ka ɲɛmɔgɔ nali kɔnɔ ɲɛmɔgɔ sera min kɛ a sinna a ma a kisɛ in ka jan n bɛ k'a tigɛ de o kɛra min na silamɛw ka ɲɛmɔgɔ kun bɔlen muso in ɲɛna kunbɛn ka siama a ko mun bɛ yen a ko ne kun taara Madinɛ a ka silamɛ ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la kuma a ko n ka nin d'i ma kira ka sahabakɛ in a ye lɛtiri minɛ k'a kalan a taara i sɛmɛ kogo la fɔlɔ lɛtiri kalannen a taara i sɛmɛ kogo la a ye muso wele ko na yan kerecɛn a ko a bɔ a ko Umaru de ye nin den ma fɔ a ko bɔ ko fila dama de b'i bolo sisan i bi jɛ n'a ye an ka juma seli fɔlɔ wa kara an ka misiri ci sisan de Mali fans Mali Boyi Mali Nasir Mali Kefi Mali Wahab Wahid silamɛw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a ye muso ɲininka a ko fila dɔrɔn de b'i bolo juma sera kaban n'i bi sɔn an ka juma seli fɔlɔ n'o m'i diya yɛrɛ an ti juma seli misiri b'i ci sisan i ka terrain bɛ bɔ a la n'i bi sɔn an ka seli n'an tilala an b'a ci walima an b'a ci sisan muso hakili wulila a ko a bɔ a ko mun na a ko an bɛ fili a ko silamɛya t'i ma tunu bilahi muso in de tuubira o yɔrɔ la ka don silamɛya la ko a jɛn'a ka yɔrɔ kɔ ko k'a di Ala bere ye nin kɛ wa muru ye nin kɛ wa c'est-à-dire ni adamaden yɛrɛ sara i bolo k'i tugu k'a faga jurumu min t'i yafa ni kuranɛ ko ten o b'a la mɔgɔ o maa y'i tugu ka mumuni kelen faga fo k'i sa tuubi Ala k'i tugu k'a kɛ i bɛ taa janna kɔnɔ anw ka diinɛ hinɛ de don makari de don ɲɔgɔn dɛmɛ de don hali maa wɛrɛ dɛmɛ don Umaru bin Abdulaziz sara don min na a fɔra Kisra masakɛ a y'a sigi a kasira a ko sini bi chauffe ni ladiriw banna ko sini bi gɛlɛya kerecɛn kasira ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ sara parce que ɲɛmɔgɔ tun ye ladiri de i kɛra maa o maa ye a b'i ka hakɛ dafalen d'i ma wa silamɛya ye nin de kira o kira cira Ala y'a bɛɛ ci de pour que an ka lafiya diɲɛ na ye
kana ndo nyonga ni tuno ana nyonde manga ke nyonfe ana alaba mana nan saranta sarata lahara sino islam e fo ti lahara bari da Allahu akbar haydara fara wal musula ko kabru dola ay sunni dabla kabru do mando ayo ka shingitu adu fo juyo o mana islamia bibe awne ma pour que Allah lâche c'est une mission dira mari ko ba adla islamia nana ka santani flake selite shunte jagate hijite fardala oti islamia ye santani flake selite shunte jagate hijite islamia bi islamia dernier ne ko mu yi to la sira ala ne bolila Allahu akbar bo ala kira ka sana ile do islamia santan sabana ubi santan fulana damne ala isiri farda ya ka sana ile pa afo islamia ka sele abu de na ku jori Allahu akbar o ko fe shuna ako afo islamia ka shuna nu sira ka ba musola kilefe ka so o daga ledo ka bon ka dumini na kilefe ka o daga ledo ka ban jira kilefe o daga ledo oni o ye entraînement o ni sumalo sara hal no ye wal muso so o bi je o ko parce que o je no tako ni ala e ka ko ko shu o ye ni ala de koti la'allakum tattaqun tarawna nasrani alai alors jaka mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛgɛ ma ka gɛlɛn wari b'u kunna mɛ a t'i dun dɛ u yɛrɛ t'a dun ma a t'a dun o tuma na komi ala b'an dɔn quoi ala ko d'accord waritigi san o san nin bɔ i ka nafolo la i ka c'est-à-dire i ka volonté tɛ quoi fonisɛriya tɛ i dun o tɛ i b'a bɔ walima n b'i jeni o tuma na ni min ye fonisɛri ye o b'a ta bɔ ka dɔ fara a kan. Mais tege ma bolay ja ko abata wajibi kabi islam e fa ndaw no volo age ko san kay ni fo qur'an ko ni inji na dara maka e manane ne be e na do ko jaw kilete wallahi abi shi wake abi japon abi shi abe ko mana ba do ko jaw kamata bi qur'an daw no tabadul ulumi bi ka hakililaw fali ka hakililaw fali ba ko te ini jero kule ya kuna ko bana amangere ko kamina na kono dimi do ya amne kono dimi wa ni ndiri fleni o wo fo botora ka mu ni bo kadama to ke do te bitena o mana don do so na be fara ya nyonga ati fara flo be be hele so do ko ba aga kana ma ka fara nyonga mutanda kunte alkaba kuyi alkaba tinde ko kwangu mute foi ke fara jala ko alkaba tinde do le ko jala do le ko o mali famule wa ko jala ngere kira ko be munu o tere awolo ko chama kera Islamo dama asafula sai lau dama ka kele o do kana ka alkabanci o ko fe do yau nana bi alkaba ya ka hajarul aswadu kai o ka fo kwa ba ku do mi mono u ya kare ka ta nae ka ta musa ko beke nae ka karkari kana na to ni o dibi Allahu akbar mais o plasi o ye ala kira ka plasi parce que kira buru nayi wa ala ko an ka taa buru ye a kɛra o gabakuru ye wa a ma ko ye o alikaba valeur b'a la n'o tɛ alikaba ci la dɛ k'a jɔ kɔni k'a b'o la masakɛ min mana na o fana tun b'a yɔrɔ dɔw wari k'o dilan a yɛrɛ ka masaya sago la alimami maliki de y'o ban a tile ni masakɛ min tile bɛ nɔ ko k'a bɛna alikaba fan dɔ kari ko ka segin a kan o ko k'a k'a kɛ ala kama k'a k'a to nin cogo in na ko n'ale fana y'a ta k'a la k'a bɛna kɛ masakɛw ka tulonkɛ yɔrɔ ye k'a hayiba b'i bi imam maliki de ye o yɔrɔ masakɛ de y'a sɔnna o y'a to yen a filɛ o de la yen o kumana n'an taara ni ɲɔgɔn dɔn ye silamɛya kɔnɔna bɛɛ hinɛ k'o de ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na wa a bɛɛ ɲɛ bɛ se ka fɔ gundo la ko tɛ silamɛya la suraka kan mɛn ko la i ka seli sura dɔ sɔrɔ
ni tɛ min dɔ ɲininkali kɛ seliji bi ta cogo di i bi dege o la mɛ a ma fɔ i ka arabukan fɔ ko lahara kuma ka ye arabukan ye manamanakan don mamadu kelen de bɛ arabukan fɔ kira tɔw ti arabukan fɔ manamanakan d'olu fɛ wa an bɛna ɲɔgɔn ka kan mɛn o minnu mɛnɛ yan o ti wɔlɔfɔ k'a fɔ wa lahara ne ni muso anw bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn ka fɔ ne na aw bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn an dama de bɛ ɲɛnajɛ ni ɲɔgɔn ye maa wɛrɛ minnu bɛna fara an kan an bɛna ɲɔgɔn ka kan mɛn nka arabukan tɛ dɛ nkalon tu arabukan tɛ fɔ lahara bɛɛ bɛ min mɛn de bɛ fo ye ɛ bɛɛ bɛ mɛn e ma wɔlɔfɔkan mɛn e ma angilɛ mɛn wa e ma faransɛ mɛn wa i wolola n'a ye wa n'an taara an bɛɛ kan ka min fɔ ala b'o dɔnni di an bɛɛ ma an b'o fɔ mɛ arabukan tɛ tiɲɛ tɛ ko alijinɛdenw bɛ kuma arabukan de la mɛ janɛmɛdenw bɛ kuma min na o m'o fɔ o ɲɛ tun b'an ka yiri o abu laadu n bɛ sara kafiriya la ala kira bɛna kɛ don a kafirilama sara tabatiya dɔw bɛɛ sara o kafirilama arabuw don a n'olu taara janɛmɛ kɔnɔ n'a fɔra bɛɛ k'i ka kan fɔ arabukan na kɛ alijinɛ dama ye ala ka hɛrɛ k'an na ala yafa ma kuma jɛɲɛna ayiwa an ka baya kɛ an k'an yɛrɛ ɲini ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma a bɛ siran min ye ala ka don an na ta jamana in ala k'a diya ala ka Senegali diya ala k'a diya u la ala k'an ka Mali yɛrɛ diya k'a kɛ ndenw ka balaw bɛɛ bɔ a kɔnɔ ala k'a ye ko dɔ b'a ye turuna ko a bɛ tile dama dɔ bɔ ala k'a ye a mana ye wo wo kɔnɔ ala k'a sama ka di ala k'o kɛ kira bonya kama n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyali kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman na n b'a kɛ ala k'an s'a kɔrɔ ala k'an s'a kɔrɔ ala kira bonya kama صلي على الرسول ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واجعلنا فرجا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد اجد الهوائج فرج الهموم وحدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe